Bana Jonyama. Rebeke Kakubeke Malibana Jonyama. Kubeke Kakubeke Malibana Jonyama. Beke Kakubeke Malibana Jonyama. Kakubeke Malibana Jonyama. Kakubeke Malibana Jonyama. Marama feng, nanye simbolima. Ila basila kalima konondoba, dese simbolina. Marama feng, dese simbolina. Ila basila kalima konondoba, dese simbolina. Mosu chama kate mokela, mama mara feng dedi. Ila basila kalima konondoba, dese simbolina. La calima colombo, ese simone. Ora chama te mogella, como marafendi. La basila calima colombo, ese asimina. Asemi koita, la dila. Jaya benima, imasila. Asemi koita, toye satane atesinana. Kamade, Becky Baboro, Mosokoro Sobami, Dampona, Tese, Ila Basila Kalima Konotopo, Tese Asimina, Jabakoro Sobami, Dampona, Tese, Ila Basila Kalima Konotopo, Tese Asimina, Capitan Bakali Goita, Asimina, Asimina. Lanila, Vladimir Putin, Lanila, Vladimir Putin, Spasiba, Yakana Chianyoche, Shogal Maiga, Abdullah Maiga, Saju Kamal, Modibo Kone, Amadou Diao, Ismaël Wade, Aboulaye Diop, les femmes, Force Info. Asimi Goita, Jaya Beni Mai Masina, Alima Baba, Bajalo Baba, Jaya Beni Mai Masina. Manden chani manden muso moru ni karamogo somaw ni donso kana balaba sidan dentro yiri dugu fere tlen dentro yiri dugu la do chani blenga grungo ble fabrique a danki se dank maxe mabadi one love à vous tous dabrini.com mogo sita dabri andala koy ati dabri andala koy ka blajele foga blajele bargada kana balaba chani donc ni jara de apen ala ni kajo wala bilay kala jara ko ye way yuru dura ira be ay je connais ri ay balaga ga kuloni ne re go i ko ni mesan o madame ne croit de la faire la ilaha illallah tika jigi korobe gu tika jigi korobe gonjigi korobe tika woroto do nunu be se dongli dala koy a jara du koy awa bana pepepe o Asim Goita ambayi fasada de abena lan grate atamba wole kana malla saka dugukolo dama do kera de ka dugukolo dama ka warba dama dugukolo era te di nunu makoy so jolem bane ne be din mako mi sokoroba ma abena lan grate ni jara koy wa nunu bu ka nunu be liti la Afrique depuis c'est-à-dire nunu depuis monte kurubo walta nunu mu tala koy africain dem sa africain la koy aja kone la ni kone la ka ma Afrique kan ne ma da be mun kanu
Aisha Kone ni jara de ne ban jara am ko ta trimuso ni jara kuy la am ko da yira ti ta da sa parce que aw fla do kuy aw be ko donglu nu bo ñoko fe aw be cassette bo ñoko fe dépend on kon on bangira ka auto la ni Aisha Kone am ko ta kura bo Aisha Kone abo o am ko ta mtokro ya la am ko ta ti tamo dem sa nu buga baragere ka bela jele fo ka bela jele bargada bi video be taliga jmenga Assimi Goïta kodo ya fama ani 22 septembre ko me yana nga to la mena wala somi koni do la kwa imo fama wa ivarongo sorase munu minena munu blala muso saba munu blala ya hakili sigi muso saba munu blala sorasu te billahi ta'ala sorasu te ayo kloma jo muso saba munu blala sordasi munu be ni libéré la ka i libéré ibita ka dugula berebe ka kunna koy bere kunte nunu kunna koy sorasi fini bula wa bere tu kunna o koro sorasu te parce que ou négociation kera ou blala nou be blauni teni te blaka bere minalen to malla koy ou ka bere be duma ya fama wa nit fini duruma bere be duma ou ma bere dongoy bere bleu do wa bere rouge do wa bere noir do wa mochi tu ka bere don o koro ko sorasu kunte kele ou don avion ou jigina Côte d'Ivoire dugu koloka ministre yu kumbe ou ma garde à vous bla ministre ou ma garde à vous bla sorasi chef ou ma bla général ou ma bla mochi donc au tétien sordasi koni ga folie garde à vous al nabi treme ou ma garde à vous bla ministre ou ma garde à vous bla mochi o ya fama o e filai sabana yo fama sordasi ta foka ka tiru quoi sorasi ta foko ami sordasi ou tofo sorasi ou ba foko les frères d'armes mais nous ko le ko nous ami ko ami me no lu soro ku bolo ko ami nous be blaka no lu nyuma soro bientôt sordasi ta fo dien ko na sorasi nyoma ko ami les amis non ou ba foko frères d'armes nous ma foko frères d'armes ayo fana jatemine donc sorasi ou te ay beyni nga munu sura shake sura suka termu biu sura sika fo ani munu minena nyoga fo lube otage la sura sika fo luma ko ami non aba fo les frères d'amis aba fo ko frère c'est-à-dire frère d'armes mais armu era ma foi là garde vous ma bla moy ya fama wa bretu kuna donc ni ou to obligé la mesa munu mla to obligé a on le bla sura suma bla boy wa olumunu bla lol le ivarene somo wo la wa donc o de tien quoi mo fama surasu ere mancha ko ina ko ya fama mais mon frère amena na meta mesi quoi mo drone fawina aw ko ni bodo surasu ko ni ga folie o garde à vous kana garde à vous bla ga ministry mo kana surasu kumba librele ama garde à vous bla oui ama bla ministre ama bla général ama bla colonel ama bla commandant ama bla lieutenant ama bla capitaine a te garde à vous bla mochi et de la koyi sorasi fana ka bla bereta kuna e breba kuna abe unité muna obedo beretu bulu ou te garde à vous bla moy wa ou ta foko frère d'armes mon frère awolu tu sorasi te wallahi billahi sorasi te ab ko intien be donc bon alhamdulillah rabbil alamin o c'est des mercenaires billahi nous nous t'obligé là on ya fa kele ngwe logo ni kele me t'obligé kele me jita ya amu blagwe amadon bo ameteme ga bola c'est ça Assimi Goïta colonel Tchedrou fasaw darade mais en newe tiemu fawena ay troupeau déployé ou gata Kidal ay troupeau déployé ka vers Kidal à 22 septembre fête Kidal naye 22 septembre fête Kidal i semao i minisimao i c'est-à-dire soldats étrangers na outra fête au défi badi na sera kata fête ka défilé ka ke Kidal billahi tallahi o yaw kele ka chidi diembema o yaw kele ka chidi diembema o yaw kele ka ira rébellion na Mumbi, naute mundo obi. Nautra fete Kidal. O yaw kele ka ira minisimana.
n'aw taara fêter Kidal o y'aw kɛlen k'a yira Sema na n'aw taara fêter Kidal o y'aw kɛlen k'aw yɛrɛ yira diɲɛ na n'aw taara fêter Kidal o ye diɲɛ bɔlen y'aw kibaruya kalama o ye maliyɛnw ka victoire ye o ye maliyɛnw ka jɔnjɔn ye n'aw taara fêter o la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ donna so ni kɛlɛ donna so Moriba Yasa t'a dɔn kun tɛ bilen ni kɛlɛ donna so kɔnɔ fura ko kun tɛ ni kɛlɛ donna so kɔnɔ i y'o faamuya wa o kɔrɔ ye k'a fɔ ko ko banna ka ban o de la a tɔ ye ratissage ye a ye troupe déployer bi bɛɛ a ka taa bɛɛ k'i kun da Kidal kan a ka taa fêter Kidal n'aw y'a fêter Kidal o de y'a tɔ bɛɛ bannen quoi i y'a fɔ MINUSMA o MINUSMA kɔni tɛ se k'a fɔ ko aw tɛ taa Kidal MINUSMA kɔni tɛ se k'a fɔ ko Mali troupe tɛ taa Kidal Faransi kun jɔlen don ani Kidal cɛ ni Faransi taara tɔ b'an jɔn cɛ ni Faransi de kun b'an ni Kidal cɛ k'an tɛ don Kidal Faransi taara ka tila k'u ka jelibaw ta Faransi taara k'u ka gongongoroninw n'u ka i y'a fɔ dossier an y'u ka dossier n'u ka i y'a fɔ dossier bɛɛ taara ka d'u ma n'u ka kolonkalaw ni u ka jaba yirani papiers an y'o bɛɛ d'u ma bon sisan an bɛ ka mun de kɔnɔ il faut que a ka don Kidal vous êtes jeune i y'a faamuya si de bɛ kɛlɛ kɛ denmisɛnniya de bɛ kɛlɛ kɛ donc aw bɛ yɔrɔ min na bi bi in na n'a sera ka fêter Kidal panafricaine bɛɛ b'a dɔn mun bɛ yen n'aw sera ka fêter Kidal ONU b'a dɔn mun bɛ yen n'aw sera ka fêter c'est à dire nɛgɛ bilennen o de gosi ka di mɔgɔ min totɔ don ji la n'i ye nɛgɛ bilennen d'a ma a b'a minɛ mɔgɔ min totɔ don ji la n'i ye nɛgɛ bilennen d'a ma a b'a minɛ ok donc sisan ni sa bɔra ka bere to mɔgɔ bolo i b'o bere de kɛ ka sa bugɔ kuma in ye tiɲɛ mais ni sa bɔra ka cɛbakɔrɔ sɔrɔ ɲɛgɛnɛkɛ la bere b'i bolo mais o tɛ sa bugɔ bere dɛ e tɛ hali ni fa wulila i t'o kɛ ka sa bugɔ donc maintenant sisan an bɛ yɔrɔ min na sisan diɲɛ ɲɛ bɛ aw de la wa diɲɛ bɛ se ka jo di aw ma de n'anw donna Kidal ni fête in na c'est à dire kuma bɛ ONU na ka ban jɔn b'an empêcher ka don kuma bɛ ONU na aw yɛrɛ kɛlen don ka dɔw wele kiri la ONU na aw kɛlen don ka dɔw wele jɔnjɔn ka ONU na aw kɛlen don ka dɔw wele bɔgɔ jeninen ka ONU na ONU ɲɛ bɛ aw la o mɔgɔw sirannen don ok ONU ɲɛ bɛ aw la Vladimir Poutine ɲɛ bɛ aw la Russie bɛ yen Wagner wo Wagner wo Wagner wo a bɛ yen wo anw farala ɲɔgɔn kan ka don Kidal avion kelen kun t'an bolo an ma don Kidal avion kɛra kelen an sera Gawo avion kɛra fila ye an taara Tombouctou avion kɛra saba ye an bɛ taa misa Kidal donc an ka nin fête kɛ Kidal n'an bi sa an ka sa n'an bɛ balo an ka balo i y'a faamuya wa n'an bi sa n'a tɛ Jibirila ma anw yɛrɛ tolitɔ don n'an bi sa n'a tɛ Ala ma anw yɛrɛ tolitɔ don n'an bi sa an ka sa Assimi Goïta Ala ninibaga b'a diya dɛ mɔgɔ si tɛ se ka t'o tigi kiri i y'o faamuya donc alhamdulilayi arabili alamina kɛlɛkɛminɛn sɔrɔla ok muru tɛ kɛlɛ kɛ marifa tɛ kɛlɛ kɛ bilayi kan fulaw ko ten ko muru tɛ kɛlɛ kɛ ko marifa tɛ kɛlɛ kɛ ko kamalenkɔrɔ dusukun de bɛ kɛlɛ kɛ parce que fulaw bɛ kɛlɛ kɛ ni bere tɔw bɛ kɛlɛ kɛ ni marifa ye n'i ye marifatigi ni beretigi ye kɛlɛ la bilayi beretigi de ka farin parce que marifatigi bɛ mɔgɔ faga yɔrɔ jan fɛ beretigi bɛ gɛrɛ i la de donc bi bi in na ni hɔrɔnya ko ko don bi bi in na an ka troupe bɛɛ déployer hali polisiw u bɛɛ ka taa bilayi taalayi polisiw bɛɛ ka taa a bɛɛ ka taa Kidal n'aw bɛ taa polisi bɛɛ ka taa ok a banna an bɛ taa Kaɲɛ kɔnɔ an bɛ polisi fura hali polisiw denw u bɛɛ denkɛ fɔlɔw bɛ taa yɔrɔ ni polisiw n'u denw taara kɛlɛ la o kɔrɔ bɛɛ bɛ taa ko polisi bɛɛ bɛ taa ne yɛrɛ bɛ polisi bɛɛ yɔrɔ dɔn polisi si tɛ dogo n b'a daminɛ ne bɛ taa ni polisi bɛɛ ye Bediba bɛ taa koyi a bɛ ni Ala ni kira cɛ ne bɛ taa Diboli Bedi bɛ taa ok Koniba Jara ni Bedi olu bɛ taa u bɛ taa koyi an bɛ taa n'olu ye i y'a faamuya wa Ala la ilaha illallah an bɛ taa ni polisi bɛɛ ye c'est ça ye bon ni polisi taara an bɛ taa ni gendarme an bɛ taa ni eaux et forêts ye douaniers bɛ taa parce que douaniers yɛrɛ kalachini b'u bolo an bɛ taa ni douanier bɛɛ ye voilà a banna o kɔfɛ i y'a faamuya jogaramɛw n'aw diya u ka doni diɲɛ fɛn bɛɛ u kɔni kan an kɔni bɛ taa ni douanier bɛɛ an ka taa Kidal voilà la vérité que j'ai à te dire Assimi Goïta
ni donna Kidal Mali jugu u yɛrɛ b'u yɛrɛ dɔn parce que ni c'est-à-dire ni ni compter bi jugu damado ni ni compter ka ban i b'a dɔn k'i jugu ka ca de i t'i jugu caya dɔn f'i k'i nin bɛɛ yira mɔgɔ b'i jugu ni nin dɔ nankɛyɔrɔ la kini na koyi billahi ni jugu bɛ ka nankɛ kini na aw sigilen don billahi n'an tɛ caya i kɔrɔ koyi mais ni nin bɛ ka nankɛ kini na n'an bɛ caya i kɔrɔ koyi donc 22 ko in de bɛ sen na quoi a ye bɛɛ kuma foyi t'a la depuis sisan parce que ne t'a dɔn n'an ko k'an b'a kɛ Kidal jɔn de bɛ se k'an bali quoi n'an ko an b'a kɛ Kidal an Faransi taara a mɛna koyi karisa i ye mɔgɔ ye karisa i yɛrɛ fana ka kɛ mɔgɔ ye koyi Assimi Goïta du kɔnɔ Fugari de bɛ sigi banabaatɔ kɔrɔ billahi du kɔnɔ n'i ye denkɛ ye banabaatɔ kɔrɔ dɔrɔn donc a tɛ ka banabaatɔ ka ordonnance de san wallahi du kɔnɔ duba kɔnɔ wallahi denkɛ min tɛ baara la o de bɛ sigi banabaatɔ kɔrɔ billahi banabaatɔ ka ordonnance sanbaga bɛ se ka tugu banabaatɔ kɔrɔ banabaatɔ balobaga bɛ se ka sigi banabaatɔ kɔrɔ wa donc ne bɛ ka mun fɔ aw ɲɛna manamanakan tɛ dɛ tiɲɛ de don n'i ye école maître kɛlen ka misi kɛ saraka ye billahi a mago tɛ directeur ya dɔrɔn na n'i ye dolendala ye ka misi kɛ saraka a mago tɛ salen dɔrɔn na dɛ parce que misi sɔngɔ ka ca ni salen sɔngɔ ye tiɲɛ tɛ wa alhamdulilayi an ka taa Kidal Wage an ka taa Kidal Moribo Kɔnɛ mais an ka taa 22 kɛ Kidal kɛ Diaw mais an ka taa 22 kɛ Kidal kɛ ou bien Assimi Goïta mais an ka taa Kidal kɛ Ablaye Maïga mais an ka taa Kidal mun de b'an bali ka taa Kidal n'an ko an bɛ taa Kidal essence de bɛ ban n'an ko an bɛ taa Kidal passeport de bɛ yira n'an ko an bɛ taa Kidal sɔrɔsiw tatɔ u bɛ passeport de bɛ yir'u la wa n'an ko an bɛ taa Kidal mun de b'an bali an ta tɛ wa an ka jamana don kɛlɛ bɛ jumɛn nɔfɛ Kidal il faut que a ka se k'o de dɔn jamana in mago tɛ foyi la ka tɛmɛ Kidal kan kɛlɛ sɔrɔsi minnu sara Mali kɔnɔ a bɛɛ sara Kidal de nɔfɛ mɔgɔ sara Mopti kɔnɔ nin bɛɛ daminɛna Kidal de yafa civil wo soldats wo mɔgɔ n'a ni bina Mali ko cugucugu ni Mali ko caga-caga a bɛɛ daminɛna Kidal de hey mɔgɔ tɛ bobara nafa dɔn ni sumuni ma bɔ a la ni fari yɔrɔ min y'i dimi i bɛ sɔrɔ k'o yɔrɔ nafa ye wulu ta ka mangoya dɔn n'a ma don misiri kɔnɔ billahi ni safinɛminɛn cira wulu ka foyi t'a la wulu t'i ko a den t'i ko an ka taa Kidal an ka taa Kidal mun bɛ an jɛ o y'o de n'a ye minnu ja i ka bɔ sɔrɔsiya la koyi e de y'a wari ta e de b'a sara ta jamana b'i sara ka fini d'i ma ka marifa d'i ma a dir'i ma kɛlɛ de kama donc ni kɛlɛ nana i b'a kɛ n'i ma kɛlɛ kɛ o kɔrɔ ye jamana wari dun fu n'i y'a dun fu an b'a galon ka bɔ i kɔnɔ e de y'a baara choisi i ma diyagoya ka don a la dɛ n'i y'a choisi i b'a baara kɛ de ok donc il faut qu'on se dise la vérité an ka taa Kidal an ka denmisɛnnin minnu nalen don ka bɔ Irisiw fɛ yen n'olu u b'a bɛɛ batard sauter an ka taa Kidal ni mun ko k'a b'an tatɔ bali Kidal i y'o faamu an ka lieutenant b'o batard sauter capitaine b'olu batard sauter an ka taa Kidal pour que an ka wasa a ka fête Mali jamana bɛɛ mais fête fanba ka kɛ Kidal i m'o faamuya wa Jaji Sosa an bɛ ka kuma maliyɛnw de fɛ koyi i m'o faamuya wa e tɔgɔ in e ka taa fɔlɔ i y'o faamu donc an ka taa Kidal où est le problème n'an taara Kidal an siyɛnw sɔrɔsi cɛkɔrɔbaw bɛ lafiya n'an taara Kidal musokɔrɔbaw bɛ lafiya n'an taara Kidal denmisɛnninw bɛ lafiya n'an taara Kidal i y'a faamu maliyɛn étrangers bɛ lafiya n'an taara Kidal o y'aw ka victoire ye n'an taara Kidal o y'an ka kunkɔrɔta ye n'an taara Kidal o bɛ kɛlɛ banni ko fɔ n'an taara Kidal o bɛ kɛlɛ jɛnjɛnni ko fɔ n'an taara Kidal o bɛ hakilisigi kɛ n'an sera ka 22 in fêter Kidal o de kama Mali kɔnɔ politicien bɛɛ victoire dɔ bɛ dɔ bolo a tɛ mɔgɔ si bolo o ye victoire jumɛn ye o bɛ jɔn de bolo Musa Mara bɛ fo ka barika da nin yɔrɔ la parce que Musa bilahi cɛ Musa tɔgɔ tɛ siran sa kira 300 ni kira 13 Nabila Musa de ko Ala ma ko e tɛ se ka ne bila baara la ne t'i ye koyi o tɛ bɛn koyi hali n'i ye Ala ye hali n'a sɔrɔ e de ye Ala ye
e ka ne bila bara la ne ka te ka bara ke ne ma deli ke ye e mun kɛra o tɛ bɛn koyi o dun tɛ bɛn dɛ ala y'a to la o nabila musa ko ala ma ko ala y'a to la ou bien e de ye ne choisi mɔgɔ wɛrɛ choisi ko k'i ka kira i tɛ ne bila ci la ko ne t'i ye o dun ye tiɲɛ de o don ni ala ko a ma ko nabila musa a ko n ye makama n y'o di muhamadu ma a ko n ye maji n y'o di jésus ma y'a fɔ a ko si n y'o di nuhu ma a ko e musa i bɛ mun fɛ n k'o k'i ye n ye mun ɲɔgɔnna kɛ kiraw ye a ko ala ma k'i ye mun kɛ kiraw ye i bɛ kira bɛɛ ta fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kulu kelen k'o di ne ma ne b'o de fɛ o don ala ko a ma ko bala ala ko k'e de ye bala ye ala de y'a da la nabila musa ala de y'a wele ko bala a ko ala ma a ko mais e bɛ se ka ne bila baara la cogo di ne tɛ ye o tɛ se ka kɛ o i kumakan bɛ bɔ kulu la mais fo n y'i ye i y'a faamu c'est-à-dire a tɛ bala tɔgɔ dɔn o de musa mara ko k'a bɛ taa kidal étant premier ministre u ko fo minisima ni manasama musa mara ko ale kɔni t'a dɔn kidal y'a ka jamana ye wa a bɛ taa wa musa mara taara koyi sataw sara jogintaw jogina bolitaw bolila musa mara kɔni taara minnu sarala ka lahara sɔnsɔnw ye donc musa mara étant un civil y a pas de problème Choguel Maïga étant civil y a pas de problème Ablaye Maïga je répète pour une dernière fois Moussa Mara sera kata Kidal étant un premier ministre je te répète pour une dernière fois il kan kata Kidal je répète encore Ablaye Maïga il kan kata Kidal je répète pour une dernière fois Ablaye Maïga étant vivant 22 n'i y'a fêté il kan ka fêté Kidal parce que Moussa Mara ka tu place là il y a fa kɛlɛ kun ka gɛlɛn ka tɛmɛ nin kan ka Moussa Mara tu place là kɛlɛ kun ka gɛlɛn ka tɛmɛ nin kan Moussa Mara taara Kidal ka Moussa Mara to fanga kun bɛ rebelle la ka tɛmɛ nin bita kan Moussa Mara taara Kidal ka Moussa Mara to kɛlɛ kun bɛ yen jadi fanga kun bɛ jadisiw la ka tɛmɛ bita kan Moussa Mara taara donc étant toi Ablaye Maïga je répète pour une dernière fois ni Moussa Mara taara i bɛ se ka taa ni Assimi ma jɛn n'o ye kan ka taa ni Moribo Kone ma jɛn n'o ye kan ka taa ni Wage ma jɛnna i kan ka taa ni Jaw ma jɛnna i kan ka taa ni Kati ma jɛnna i kan ka taa ni ministre ma jɛnna i kan ka taa ni député ma jɛnna Ablaye Maïga e kan ka taa Kidal je répète pour une dernière fois étant un premier ministre étant un bon soldat étant un très bon soldat i kan ka taa Kidal hali ni tɔw ma taa i kan ka taa parce que a y'i sɔrɔ a yɔrɔnin na de koyi gansan ma kɛ ala ka Choguel ala ka fari jagabɔ k'a ye ala ka segin ka n'a nɔ la i y'o faamuya wa mɔgɔ t'a dɔn mun na ala y'i kɛ premier ministre peut-être ala y'i k'a ye pour que ne ka nin don de f'i ɲɛna peut-être ala y'i k'a ye pour que e de kan ka taa peut-être ala y'i kɛ premier ministre k'a bɛn ni ma k'i cɛ ka ye Kidal ye i cɛ man ɲi yɔrɔ si ka tɛmɛ Kidal kan parce que de un d'abord e de bɛ deli ka ci di porte-parole gouvernement ka porte-parole diɲɛ bɛɛ ka gouvernement ka porte-parole tu es i ye de porte-parole ye mun man ka di ni diɲɛ porte-parole bɛɛ e de porte-parole ye i y'a fɔ mun ka jamanadenw dalen don a la e de porte-parole ye ni mun bɔra ka kuma ni jamana bɛɛ bɛ lafiya étranger bɛɛ bɛ lafiya panafricanisme bɛɛ bɛ lafiya africain bɛɛ bɛ lafiya n'i bɔra don min na dɔrɔn wa e de ye porte-parole ye mun tɛ bɔ manamanakan ni kanakanakan ni batrakan ni polopolokan na n'i bɔra dɔrɔn maliden bɛɛ bɛ sewa i m'a ye ala ye ko bɛɛ kɛ pour que 22 in b'i sɔrɔ premier ministre la parce que ala bɛ k'i wele Kidal billahi taala ala bɛ k'i wele Kidal kira bɛ k'i wele Kidal yatimɛw bɛ k'i wele Kidal falatɔw bɛ k'i wele Kidal i y'o faamuya wa Kidalikaw yɛrɛ bɛ k'i wele Kidal hali n'a ma f'i ɲɛna i y'o faamuya wa seliba don seliba wula fɛ n'i ye muso ni labɛn mun ye o de se b'a cɛ ye billahi seliba don n'i ye muso ni labɛn mun ma bɔ billahi o se de t'a cɛ ye donc an bɛ ka mun f'i ɲɛna mɔgɔ y'a f'i ye mɔgɔ m'a f'i ye i cɛ ka ɲi Kidal de Assimi ko t'o la ok Assimi yɛrɛ cɛ ka ɲi Kidal de koyi fo palais in de ka vide les 5 colonels aw bɛɛ cɛ ka ɲi Wage i kan ka migi munumunu ye ok parce que mais a kɛra cogo cogo don dɔ an bɛ don Kidal o mais kuma jumɛn de mais an mago b'a la sisan de kɛ mais malidenw bɛ ka lafiya sisan de kɛ mais ok malidenw bɛ ka lafiya sisan de mais
ata ambe di baw ko wa ambe di baw fe wa ko ka dambe wa ambe be fa ko arriver ambe be fa ko avancer mais na usira ka do Kidal 22 na fetera Kidal défilé militaire ba avion sukusu ni sakasa e bubu mabel ni mo mte bubu mabel e to to nunu do ka be yongo Kidal kuna ya famia wa ara darin ka tasigi Kidal ali ado menemene ni muni temena ni version rouge ta menemene na ba batar sauter ali kono étranger les pigeons voyageurs fin bora dugura ka be do abe batar bi sauter billahi talay abana kui donc je crois au de tchekay nan duna Kidal en bébé lafia bebo don donc angata Kidal ne be fait ka don drone na wa meta Kidal mune ba empêcher de anko ko français de ambalika do je crois au lutara oh si ça donne ne ba ambalika do Kidal accord mais accord colon di accord de bien accord signalé ko fait accord signalé ni rebelle mundo ke o lutte Kidal mun on te do accord ya ira kan na dunia ou bien accord signalé kan na ta Kidal la ou bien Kidal dombali abe accord kono wa ou bien mali tigara ka bani wa azawa drapeau ko imbe accord de kono wa donc naw ma ke Kidal ubu ta ke kuyi nte juga islam so te kono ta billa ko galoy ni ko chete chife ni ban ya fama ni maso islam so be kono ta kuyi flam so nono so man galamanya na igena tintin fana ka wuyi anwo fogo fo te fleni galamancha kukala ko ni galaman kukara be ke flende ni mo mo mi ki dugo ga mo la jabale nyana kale tinta rodoy ni ko nyama kana ni la janyabo de la jam mais ni ko nyama ni la jambichi nyeto la jogoy ko munun dai kama wuye ni temano ka bi kofle mo bi kofle femu na asim goita o de cheka nyefe kuyi mo bi kofle femu no cheka nyefe de amata Kidal ki sorasi badini be batar sauter sorasi nunu ne ko kanga ta biolu doa hein galaka fara sordasu bien nyimi soldat de bi bien nyimi caporal de bi bien nyimi ya fa soldat première classe de bi na ko anga do Kidal aw yere bado ni Kidal ke lahray asimu ne ko kanga ta Kidal ne ko ko ta 22 fete Kidal ni Kidal ke lahray mali sorasu be do akono ni Kidal ke jahannama billahi sorasu be soro malla ebe tu dalen sora jahannama kono ni Kidal ke habu jahannama yoro jahannama ko so shekini so kele ne dimina dron so wolonvla ne dimina ka so shekina dunga faraka ka ke so wolonvla ou be jahannama commentaire fon muru karamogo uba fotogo o jahannama ka fari mais dobe mu ga farni jahannama bila jahannama blemani so wulon vlana o te blema o bleu foncé di ale di be wulugo habu meleka o beta ale de tasuma kisse do cheka na jahannama mene ne bala koti so wulon vlana o be wulugo habu jahannama blema ale bleu foncé di ni koko Kidal ni koko ka ta 22 ke Kidal bila Kidal ka ke habu e mali sura shube sura munu be tu da kono ki kono che anga sabalisa mali sura shu ni che shite kle uni je sura shite kle ne bala ko te billahi parce que ye kele ke ka sura marfa tu bulu mabuli santa ubiga fa mabuli depuis atete clear mo shi kunta do ko mali sura shu bi ka sa ka ta kele ke ro ki fa ika fa liga klaka jamana ka ta kele ke jamana ki fa jamana kunga ko la ika salika klaka dugo jamana na ni atete kleta ne mai ore kama ne bala kote mali présent fin fait temena be barake sra doka ni yata sojo fe mali kono atete barake ni yata sra glan fa atete bramge sura mali kono présent shima ke me atete ka erreur clé o de be atete ka bara be bin ka to fana blanyo mais étant un général ya fama rébellion dafale nana unuka armée ma unana quoi do Niger ko ou désarmé soit ou ka takabo lufi ya fama unana atete ou reçoit ya fama un rébellion a eu reçoit et ou armée l'indi ou reçoit ka klaka wardu ma sanwosa parce qu'elle takali kunto kalwo pour qu'il va partir en ya fama kabo pour sortir une grande porte après fait kabo d'abord fait parce que ateto yo muke o de kera ka erele bo o erel clean ba le ka point pepi étant un général o kati muso fara la ngon kan kanadi mo ya do ko jaja o jaja mali sora si chama sarakui muso fara la ngon kan kana o go vende la nyebe migi temeto la charu biga teme blendo biga teme andun che biga sa o kuma
ite Kidal ko ɲɛfɔ mais tiɲɛ de kundo donc ne tɛ fa ko ɲɔgɔnna de kɛ koyi bois tile la ka taa Mamar Kuma yɔrɔ a fɔra ko bois ka taa avion sa bɔ taara Mamar Kuma sangana Mamar Kuma n'an ka dɛgɛ min sukaro b'a la n fara Mamar Kuma n'an ka dɛgɛ min sukaro b'a la n fara Mamar Kuma n'an ka dɛgɛ min bois taara Mamar Kuma sangana aw dun nana ni mun ye olu tɛ Mamar Kuma ye bois ka Mamar Kuma dɔw yɛrɛ bois kun ka don Mamar Kuma mun kɔnɔ o bina o taara bin bois Mamar Kuma dɔ bois yɛrɛ don Mamar Kuma wa bois Mamar Kuma ba den sa wa Mamar Kuma fana na bois yɛrɛ kun ka don Mamar Kuma mun kɔnɔ n'o kunkolo ka bon tɔ o yɛrɛ taara bin a ma kɛ kunnaja yɛrɛ a ma kɛ kunnaja ye yɛrɛ b'a dɔn bois taara avion sangana bois ka avion nana avion montera ka jɔ avion pièce détaché conteneur sigilen bɛ avion pièce détaché yɛrɛ o conteneur fila avion yɛrɛ nana conteneur kelen na pièce détaché nana conteneur tan na ne ko pièce détaché ka ca ni avion yɛrɛ ye depuis i t'a dɔn k'o ye kɔrɔlenw ye aw nana ni avion yɛrɛ yɛrɛw ye Bubu Mabel n'an dɛmɛ nin yɔrɔ la dɛ Sukus 4MI wa Mado olu cɛ Jawara la k'a b'a ka sɔrɔsi a bɛ sɔrɔsiw ka fɛn fɔli dɔn la ila Jawara a tɛ micro di Jawara yɛrɛ ma a bɛ da Bubu Mabel ma bɛn Ala ni kan a tɛ micro di Jawara la ka wɛrɛ ma bilahi a bɛ da Bubu Mabel ma bɛn Ala ni kan Jawara ok donc an bɛɛ ka taa Kidal ne Bala bɛ mun fɔ o de don 22 ka taa fêter Kidal pourtant dun kun tɛ ka donso ninnu lamɛn toloba ninnu dun bɛ ka mun fɔ tiɲɛ don koyi donso ninnu bɛ ka mun fɔ tiɲɛ don koyi donso ko ninnu tɛ kɛlɛbanaw ye kɛlɛbanaw tɛ walahi Assimi Goïta walahi jadisi ninnu tɛ kɛlɛbanaw ye u tɛ kɛlɛ banni fɛ k'u bɛɛ fa de moi je vous dis Moussa Traoré de y'a fɔ un rebelle il faut la tuer un rebelle il faut la tuer Moussa Traoré y'o de fɔ parce que ni ko in wulila Moribo tile la Moribo y'u bɛɛ faga bilahi talayi u nana wuli dibi sila bilahi olu o kun b'u siri de ka char kɔma boli ka blende boli ka yɛlɛ u kan Moribo Keita tile la u y'a wuli fo siɲɛ fila u bɛɛ faga ka tɔ to san 7 ye k'u musow cɛ bilahi talayi Moussa Traoré tile la Moussa Traoré y'u bɛɛ faga wallahi ne Bala ko tɛ k'u bɛɛ faga k'u musow cɛ ka na fɛn na ancien commandant na bilahi talayi musow y'a faamuya wa 80 i b'o de sara n'i ye dɛrɛmɛ 80 sara u bɛ soni kɔnɔ numéro sɛbɛnnen don 80 i bɛ 80 sara y'a faamuya fɛn bɛ d'i ma y'a faamuya yirinin bɛ d'i ma i bɛ taa yɛlɛma yirinin mana d'i ma ni numéro min sɛbɛnnen don o muso i bɛ taa ka to o muso i bɛ taa fini bɔ o kunna o y'i muso ye koyi wa o furu sirilen k'a ban pewu ne Bala ko tɛ walayi y'a faamuya wa donc dévaluation nana kɛ y'a faamuya wa bi naani de kun don dévaluation kɛra u y'a faamuya u bɔra n'u ye assemblée la u bɔra n'u ye ancien commandant na ka na n'u ye Chagall terrain na ni dugu jɛra u bɛna kori Chagall terrain na mɔgɔw bɛ na y'a faamuya 80 de kun don bi naani dévaluation kɛla u y'a kɛ 80 i bɛ n'a ka 80 sara y'a faamuya wa fini bɛ bɔ muso kunna i n'a bɛ taa wa o y'o kɛlen muso ye piyan parce que cɛ kun tɛ u ye cɛ bɛɛ faga maliyɛn bɛɛ b'a kalama a ye ɲininkali kɛ cɛkɔrɔbaw bɛ Bagadayi cɛkɔrɔbaw ni Mɛnɛkura cɛkɔrɔbaw bɛ yen Bolibana cɛkɔrɔbaw bɛ yen i y'a faamuya wa Ɲarela cɛkɔrɔbaw bɛ yen ne Bala ko ten u tun bɛ ancien commandant na walayi u tun bɛ ancien commandant de la parce que u kun y'u bɛɛ faga Modibo Keita fana y'o de kɛ k'u bɛɛ faga ka denmisɛnninw n'u baw cɛ ka na ni mun bɛ mun furu o de don donc an ka taa Kidal one love à vous tous n'aw donna Kidal dɔrɔn aw yɛrɛ bɛ kɛlɛ ban parce que n'aw donna Kidal ninnu bɛ marifa bila koyi n'aw donna Kidal marifa bɛ bila sema wo ne Bala de bɛ k'o fɔ aw ɲɛna sema wo rebelle wo jadisi wo terroriste wo nin bɛɛ bɛ fa nin Bala nin bɛɛ bɛ fa nin Bala wallahi bilahi talayi wa nin bɛɛ ni Faransi bɛ fa nin Bala sema wo n t'u dɔn aw de b'u tɔgɔ dɔn nin bɛɛ bɛ fa nin Bala Suleman Kusani denba ye koyi nin bɛɛ ye Amadi cɛkɔrɔba nin bɛɛ ye Amadi kɔrɔba den o de don c'est vrai et clair a b'u faga de surasiw a bɛ ninnu faga de ok
choche mali sorasho sorasi ni ye jadisi kele mine kana yo fa ko prisonnier a balo be boy sarala avion bola ni ye avion bola abu disi chiri avion tema meta la je na mu senkaru ve na mu kono fra abanga bali besra abu kunchiri iku kunchu ve iku bien fra avion bola o ya di tay ou be fra ou fra fuitala ni wulila jamana contrôle la jamana bi fa ni ko jamana tejo jamana jobaga bi fa ni ko be jamana toso taso jamana jobaga bi fa fanga nana klegan dire fe ni fanga ka saraka bora iba kunche ma fanga bi ba kungulo lotize katme ni ko te ke fanga bi fa kungulo lotize ni ko te ke fanga be polisu jora ke ikoromso koroba kungulo la billahi taala fanga nana klegan dire bamana fanga de lo jamana shite ka jora ka sorasu majo ati sorasu de be je jamana bejo atinkui bila ati Afrique be jamana shima joko sorasu majo la sana compte tania Segu Touré bani la sana compte clé la unana rebellion wuli la sana compte ko départ le wolo la leve guerre de la sana compte ay guerre mungo mo chité munya ka flanchiti la sana compte Outra rebellion ni ñogo wuli la sana compte fe la sana compte dona Charles kono ko sorasu ka bola no fa rebe Charles kono aya dugula mo befa muru rebellion muru te la sana mo kuma dugula la sana ya befa rebellion wo munu be rebellion na wo munu ye jadisi wo munu ye terroriste wo complice wo adugu kono mo wo la sana compte ya befa mo ye rebellion ko kuma me gambi Guinée blé uto fo Guinée histoire là la sana compte ne bala billahi talay la sana compte akoko ale ka dugula ale la sana compte de pas wolo la be kala la dien jamanaka ale kana ke famay mande famay kala kana wuli mande kale to mande famay la ale kele tigito aduna blende kona akoko sorasu ka su ubeka boli kerala la sana be fra demseni fitini san wulon vla wo san binani san keme ibala itala ya fama complice dugu kono mo temesena la sana compte ya be fra Moya kuma wuli rebellion ko kuma be wuli dien dugu be ani jadisi ni terroriste ate wuli Guinée ko parce que Guinée sordashi bébé don bébé Guinée sordashi don militaire les plus fidèles au pouvoir Guinée sordashi a bébé kalama bifra parce que mandinka ododo maninga bene maninga be mandenko be maninko be maningande billahi ni fotro duru de do maninga maninko mandenko maninko milingo e mandenko abe maninga Guinée Bissau oluba fo mandenko de Guinée Bissau ani Sierra Leone olu e mandenko de ya famawa ani Gambie o e mandenko de ani Sénégal olu e mandenko de kita olu ya fa maninga olu be damene kita ni be jamana kele mo de ibu fa ni mu fa ubi fa billahi ni ase mali kala te banga rebellion tongwe ali jadisi ko bana jadisi ko fa o fa be jadisi ko la parce que rebellion de be jadisi te do dugusi la ni rebellion te jamana munga rebellion wo jadisi wo terroriste wo ni bebe fani bala ni bebe fani bala iba be fra wa anga tanga vote anga ta kidal nama do kidal atenya bo billahi talai nama do kidal abe sam gwanga asime shibe jega ni kele to sena Fidel Castro ntenya depuis nana kusigi depuis dona uye muneke ni ma so bi fa Kadhafi mo fa mo shima fa ku ya ni ko fa mo ma so atama bila ka premier opposant Kadhafi premier opposant ibaro Kadhafi mun kala ka fra ka fa fra ka ba fra ka bena ya fama wa ababora so mun ko so kono mo fra fa bora so mun ka so kono mo fra ku ka duchi ka bogo che ka ta bogo fo ko jiba ka dugu yorom na ka ta bogo floji la ibo jogo ne ke ni mu ma so afra fo tala one love à vous tous kana balaba sidan dentro yiri dugu fere tenen dentro yiri dugu la do chani blenga gurungu bling fabriki adan kise dan ma kise ma ba de one love à vous tous www.nim.com mo chita dabrandala ni mu ma so ayo batar sauter 3w batar sauter.yao.fr abana